dangarli min kɛra ni kunɲɔgɔn laban in na ka taa Ameriki jamana politiki ɲɛmɔgɔba dɔ furu ɲɔgɔn ma y'a yira de Ameriki jamanadenw farafaralen don cogo min na ni ka fara ni gɛlɛya kan ka kɔn ni cɛmancɛ kalata in ye min kan ka kɛ novembre kalo tile 8 n'a bɛ wele ngilɛkan na ko election midterm. A dangarlikɛla tun b'a fɛ ka dankari Ameriki jamana ka wasabulon ɲɛmɔgɔ Nancy Pelosi la a ma se k'o lasɔrɔ a ye dankari a furukɛ la min si bɛ san 82 la Paul u ka denbaya la San Francisco polisiw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye chef William Scott ye y'a la seereya. Our elected officials are here to do the business of their cities. Ko ni dangarli nawulilen de tun don a kama wa min cɛ man ɲa. A y'a da kan ka fɔ ko Ameriki jamana ka wasadenw kelen-kelen minnu bɛ jamana kɔnɔ bɛ yan de walasa ka se ka u ka dugu kɔnɔna kow ɲɛnabɔ u ka sigidaw ani ka fara Ameriki jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan. Ameriki Jamanatigi Joe Biden kɔni ye nin dangarli wale in kɔn kosɛbɛ a ko enough is enough is enough. Every person of good conscience needs to clearly and unambiguously. A tɛmɛna dan kan mɔgɔ mɔgɔ ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ka yan k'a yɛrɛ ma bɛn de a yɛrɛ ma ani k'a ka taabolow bɛɛ lajɛlen kɔn ka bɔ karogɛlɛya walew ni nigɛlɛya walew ma an ka politiki kɔnɔna la an ka politiki kow mana kɛ cogo cogo an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka yan ka fara ɲɔgɔn kan de i n'a fɔ Ameriki jamanatigi kɔrɔ Barack Obama fɛnɛ ye laseliw kɛ ka taa ni dangarili wale in fan fɛ a y'a yira ka fɔ were some in office or who aspired to office. Ko mɔgɔ minnu dɔw bolo bɛ ca la n'u b'a kɛ n'u yɛrɛ hakilina ye k'olu de bɛ ka farafarali don Ameriki jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲininikɛla dɔw ka fɔ la ko karogɛlɛya wale ninnu bɛ bɔ sira camanw de fɛ. Ɲinan tilema tile waati kɔnɔ kiiritigɛla minnu sinsinnen don an ka taabolo kɔrɔw kan n'u bɛ wele ko juge conservateur Ameriki sanfɛ kiiritigɛsoba la n'o ye Cour suprême ye. Olu fana caman ye bagabagalikanw de sɔrɔ min bɛ se ka dankari u ni na n'a bɛ wele ko menace de mort. Ka sabu kɛ u ka hakilinaw tali ye n'o bɛ ta sariya dɔw kun kan walasa ka se ka kɔnɔ tiɲɛ ka yamaruya Ameriki jamana kɔnɔ. Républicains ka tɔndenw caman de ye u ka jɔrɔnaw yira. Wasaden minnu ka ca wasabulon kɔnɔ olu ka fara ɲɔgɔn ka tɔn o ɲɛmɔgɔ Mitch McConnell ko a ka Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ k'a bɛ dugawu don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa polisi ka denbaya ye. I n'a fɔ Ameriki jamanatigi dankan kɔrɔ Mike Pence ale fana y'a lase cogo min a ka Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ. O laseli ninnu senfɛ Pence y'a yira k'a fɔ ko jɛman ka kɛ ni dangarili wale foyi ye min bɛ ka ta ka ɲɛsin foroba baarakɛlaw ka denbayaw ma. Fɛn min ye Ameriki jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ye ale min tun kelen don k'i man kun sangajan kɔnɔ fɛnɛ bɔra ka kuma nin dangarili wale in kan min na a y'a yira k'a fɔ k'a cɛjuguyara kosɛbɛ. Trump ale min ka Twitter bɔlɔlɔ tun datuguna janvier kalo tile 6 san 2021 Twitter bɔlɔlɔ ɲɛmɔgɔw kelen kɔfɛ ka cikan dɔw jate i n'a fɔ farafarali ani ka hakilina jugu don a ka tɔndenw kunna cogo min na u bɛ se ka wuli ka taa dankari Ameriki wasabulon na n'o ye Capitol ye. Kumakan minnu bɛɛ lajɛlen nkalontigiyara Trump fɛ. Trump fana y'a lase o waatiw la k'a fɔ ko jamanatigisi kalata min kɛra san 2020 namarala de ka taa ale fan fɛ walasa k'a bɔ jamanatigiya la. O senfɛ a ka cikan minnu tun bɛ tɛmɛ Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ dɔw tun bɛ ta ka ɲɛsin a ka dankan ma n'o ye Pence ye. O min ma sɔn abada ka Trump ka kɔrɔmatigɛlikanw jaabi a bɔra waati min na ka sɔn kalata jaabiw ma. Mɔgɔ caman ka jalakilikanw bɛ ta ka taa Trump de fan fɛ k'ale de ye nin fiɲɛ kura in hakilinaw ladon jamanaden dɔw kunna ka kɔn Ameriki cɛmancɛ kalata ɲɛ. Ameriki jamana nafolotigiba Elon Musk fɛnɛ y'a lase Twitter bɔlɔlɔ kan tile damadɔ dɔrɔn ko nin ŋunuŋunukan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛmɛ Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ si lajɛyalen tɛ ko bɔlɔlɔ sira kan i n'a fɔ Twitter min bɛ ka hakili ɲami kumaw lase n'o bɛ tali kɛ Nancy Pelosi furukɛ ale ka dangarili kan. Cikan min tun bilala Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ ni ka tila ka ta ka bɔ yen. Maa caman donnen kɔfɛ Twitter bɔlɔlɔ kan ka cikan in lagosi k'u bɛ ka kunnafoni jugu de di min bɛ tali kɛ nin dangarili wale in kan. Musk a y'a lase k'a fɔ k'a bɛna Trump lasegin ka na Twitter bɔlɔlɔ kan. Derek West ale min ye cakɛda ɲɛmɔgɔ ye cakɛda min sigilen don Ameriki jamana ka mara yɛrɛ taabolo kan ko the possibility that Trump could go back on Twitter. Ko ni Trump sɔnna ka segin ka na Twitter bɔlɔlɔ kan k'a bɛna nɛnɛ bila mɔgɔ caman de la. Ko de kama a caman jɔrɔlen don Trump ka seginni na walasa a kana na dɔ fara gɛlɛyaw kan an bɛ k'an yɛrɛ ɲini gɛlɛya minnu na a ka fɔ la. A ko fɛnɛ ko n'a nana n'a ka taabolo dama tɛmɛlenw ye min bɛna sɔn ka mɔgɔ caman de bɔ u ka taabolo ɲumanw kan ka bin ni gɛlɛya wale kɔnɔ ko bɛna sɔn ka kɛ dɔ farali ye ni gɛlɛya walew ani karogɛlɛya walew kan tagalen ɲɛfɛ. Ameriki minisiri min sigilen don kiriko kunna kɔni wulilen don k'a jija cogo min na kalataw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ basigi ani jɛlenya kɔnɔ. O kama ko jɛn tɛ kɛ maa si fɛ ka kalatalaw bagabaga. Arizona yen marabolo ɲɛmɔgɔ kɔni ye dɔ fara u ka wulikajɔ kan lakana fan fɛ. Jateminɛliw kɛlen kɔfɛ k'a fɔ ko maa dɔw tun bɛ yen minnu yera kalata yɔrɔw la n'u tun b'a fɛ ka kalatala dɔw bagabaga. Wisconsin mara baarakɛla minnu bɛ kalatasow kɔnɔ
caman de bɛ ka kalansiraw sɔrɔ walasa u ka se k'u labɛn ka gɛlɛyaw kunbɛn kalata yɛrɛ don min koɲɛ bɛna sɔn ka lasama kosɛbɛ ko hali ni o y'a sɔrɔ a tɛna bɛn kalatala dɔw ma n'o kɛlen don ka dɔw kunna siri ani ka dɔw bila sentanya kɔnɔ West ka fɔ la ko kelen dɔrɔn de bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka min kɛ ko mɔgɔw ka kan ka politiki de kɛ waati min na mɔgɔ caman bɛ k'u sen don a la ko fo n'o bɛ kɛ u ka taabolow bɛ jija ko min bɛna se ka dɛmɛba de lase maaw ma ka kumakan gɛlɛnw kɔn ka bɔ yen mɔgɔw ka kan ka bɔ ka vote u ka kan ka bɔ k'u ka hakilinaw yira basigi kɔnɔna la ni mɔgɔw sɔnna o ma an ka jamana bɛ bila taabolo ɲuman na o kɔfɛ o kama kalata ɲɛbila kalataw o bɛ ka kɛ Ameriki jamana fan bɛɛ ka kɔn kalata yɛrɛ don ɲɛ n'o ye Novembre kalo tile 8 ye